Auka bi kunnafoni bakurubaw la minisiri min sigilen don anw ka jamana diinɛko kunna ale ka munumunu salo silamɛ tɔnjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw tora sen na bi sɔgɔmada in na i na fɛn ka taa se AMUPI ma wulikajɔ kɛra a fɛ ka se nin yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na. Sigikafɔ kɛrɛnkɛrɛnnen nansaraw b'a fɔ min ma ko table ronde na ka ɲɛsin kasara minnu bɛ an sɔrɔ ɲɛnamaya la olu yɛrɛ bɛ se ka kunbɛn cogo jumɛn na. Farafina kibaruyaw la fanga sinamatɔn u ye tagamaba kɛ Konakirikaw fɛ yen walima wulikajɔba kɛ Konakirikaw fɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ suganti min yɛrɛ kan ka kɛ Laginɛ yɛrɛ jamana kan an filɛ kalo min yɛrɛ la n'a bɛ fɔ a ma ko octobre. Aw bisimila aw ka bi kunnafoni kɛnɛ ka bɛn ni sɔfar kalo ni an ka maa dɔn kɔnɔ o tile 27 ye bi hijira ye san 1442 i n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na bakurubaw la Mali alisilamɛ musow ka jɛyɔrɔ tɔnba ni a bɛ fɔ a ma ko INAFEM ka taa se Université Sahel ma AMUPI ni an bɛ se ka fɔ Mali yɛrɛ alisilamɛw ka tɔnba fɔlɔfɔlɔ ye nin ye. Munumunu salo kɔni kɛra Dr Mamadu Kɔnɛ fɛ ni ale yɛrɛ minisiri min sigilen don an ka diinɛko kunna ka se ka taa i ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na. Munumunu salo in na a kɔni y'a jira k'a fɔ ale ni Mali alisilamɛtɔnw u bɛɛ lajɛlen lajɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ min b'a to gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen nɔ fura yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ kisɛw bɛɛ lajɛlen na. Nin tagama in na Mayimuna Kulubali a n'a ka jatala Salifu Ɲare u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ ko lajɛ. An ka jamana minisiri min ka koɲɛw ɲɛsini bɛ diinɛko ale ni batoko ma ale ye tagama kɛ bi sɔgɔmada na ka taa jɛkulu min ni ale bɛ wele ko INAFEM Union nationale des associations des femmes musulmanes du Mali ale ni sanfɛ kalanso min bɛ wele ko Université Sahel fo ka taa se AMUPI ma a taalen nin yɔrɔ kofɔlen na nin yɔrɔ saba maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛmaaw ye a bisimila ko ɲuman k'a ka nin wulikajɔ in kɔni jar'u ye a bonyɔrɔ ma ko sababuya kɛ ko nin kɔni ye bonya de ye ka ɲɛsin olu ma ɲɔgɔn ye ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen minisiri y'a jira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ wa ale nimisi wasara kosɛbɛ ka ɲɛsin ni ma kofɔli ninnu fana ye ale kunbɛn ni bonya minnu ye o la a y'a jira k'a fɔ ko ale bilalen don baara min na ni o ye ka se ka diinɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɔni jukɔrɔma don ko baara min ni o kalifalen b'ale la k'ale bɛ o kɛ fo k'o se a dan na. Laɲini bɛ n bolo nin taama ninnu na ka yira silamɛw na o sɔnna ka bonya min kɛ ne ka ne bila nin kɔnɔna kɔnɔna na ka taa bonyamasegin k'o ye ka yira k'a fɔ anw ye kelen ye bi an ye kelen ye sini an bɔra silamɛw ka yɔrɔ la an bɔra kerecɛnw ka yɔrɔ la an bɛ taa bamananw fana ka yɔrɔ la donc laɲini kelen pewu mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana jɔ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka jamanadenya baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛɛ lajɛlen to i ka diinɛ bonya n'a minɛ kɔnɔna na o laɲini de b'an bolo hakilina min bɔra o kɔnɔna na laɲini min bɔra kɔnɔna na laɲini normaliw don min ye a bɛ fɔ a tubabukan ko légitime sabu problème bɛ dara ni e sigira kulu dɔ ka fɛn gestion na i kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'o lamɛn problème min b'o dara i b'o ta ka se fana ka ɲɛmɔgɔ ma yaasa dɔ ka se ka bɔ a problème na ou bien a bɛɛ lajɛlen ka se ka ban donc vraiment an nisɔndiyalen bɛ sɔgɔmada in na k'an an ka cɛkɔrɔbaw ye surtout an fa teriw ale tɛ diɲɛ na bi ninnu bɛ yan donc ni an nana o sɔrɔ tɔnkulu kɔnɔna na a ka kan an ka ko dɔ faamuya sisan inchallahu Ala ka yɛrɛ k'an na o ye ka foli kɛ ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin AMUPI mɔgɔw ma ani INAFEM mɔgɔw minnu n'an taara o filɛ bi donc ka yira k'a fɔ o ye bonya min k'an yɛrɛ Ala k'a to an kɔnɔ o y'an kunbɛ cogo ɲuman dan de la bi ni cɛkɔrɔba ninnu ka bɔ ka na ne ɲɔgɔn pisini kunbɛn donc i b'a dɔn k'a fɔ vraiment a bɛ ko dɔ yira Ala k'a to an kɔnɔ. ɲɔgɔn ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra hɛrɛ ale ni baden kɔnɔna la wa a kunbɛn na ni fɛn caman ye minnu ni olu bɛ tali kɛ alikuranɛ fo ka taa se dumunifɛn na ni a bɛ fɔ min ma ko sɔ baaraw ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna kɔni kun nana cɛ ni duwawu don ye ka ɲɛsin an ka nin minisiri kofɔlen ma ale ni ka duwawu don kɛ an ka jamana bɛɛ ale ni keleya ni kolosuma bɛ se ka na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na baara ninnu bɛɛ nana kuncɛ ni duwawu don ye ka ɲɛsin nin minisiri kofɔlen ma ani ka duwawu don kɛ an ka jamana bɛɛ ale ni keleya yɛrɛ bɛ se ka sabati a kɔnɔna la cogoya min na. Dunanjigiso min bɛ an fɛ Bamako yan nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko hôtel Azalaya baro sigi kɛra yen nɔ min b'a to kasara minnu ni o bɛ an sɔrɔ an ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na wulikajɔ walima fɛɛrɛw bɛ se ka boloda cogo min na ka ɲɛsin o kasara kofɔlenw ma ni ye nin baro sigi yɛrɛ ta k'a lajɛ maa hakili juru canen no ka taa se jamana yɛrɛ kodɔnna caman ma olu bɛɛ lajɛlen b'a a kɛnɛ kan walasa ka se ka u fɛlaw k'u ka hakilinataw yira a kɛnɛ kan wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛ se ka bila cogo min na
baɲumankɛ jɛkulu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma Netherland Red Cross ka taa se kɔrɔdayi ma ninnu bɛɛ lajɛlen jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ minnu ka cɛsiri fanga ka bon ka ɲɛsin ma waati yɛlɛma yɛrɛ ni a kɛcogow fɛ. Ali Kulubali ani a ka jatala Muniri Jire u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɛ yɛrɛ ye cakɛ yɔrɔ min bɛ Mali kɔnɔ ni maaw b'a fɔ ko la gestion intégrée des risques ni dɔw yɛrɛ ko la GIR ni olu ka baara ti dɔwɛrɛ ye ka se ka wulikajɔ kɛ fɛn min ye kasara minnu bɛ yen n'u kan ka na k'u bali ani kasara minnu kan ka maaw sɔrɔ ka se ka u bali cogoya min ka maaw ni kisi ani ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ se ka na fɛn min ye an ka sigidaw tiɲɛli kɔni sababuya la kɔni na ani maaw bɛ fɛn min ye sigida tiɲɛli min kɛ ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni bali olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko o ye sigiba kɔni kɛ Mali yɛrɛ dunnajigiso min bɛ yen ni u b'a wele ko Grand Hôtel Bamako kɔni kɔnɔ yaasa ka se ka fɛn min ye kalan minnu bɛ yen ni u kɔni kɛla maaw kunna o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye sigida lakanani hukumu kɔni kɔnɔna na ka se ka o dɔnniyaw kɔni bɔ k'a da cogoya min na o de hukumu kɔnɔ maa dɔ bɛ yen o kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko bonya bɛɛ bonya masegi bɛɛ ko k'a sababuya kɛ ni maa kofɔlen ninnu ko u kɔni ye olu sɛbɛkɔrɔ kalan ani ka se ka fɛn min ye olu kɔni fara ɲɔgɔn kan ko barisa n'i y'a jateminɛ ko sani u ka kalan in kɔni cɛ ko a bɛ n'a fɔ olu tun bɛ u kun de fɛ fɛn min ye waati yɛrɛ ani sigida yɛrɛ lakanani kɔni na. An coalition mɔgɔw ani an ka Kɛr Mali ni Versland ni Croix Rouge u sera ka an fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kulu kelen ye kulu kelen min de don k'a ta kabiri duguma fo sanfɛ an bɛɛ jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'an formeli minnu don an tɛ se k'a ɲɛfɔ k'a bɔ parce que fɔlɔ in an bɛɛ kun b'an kun fɛ dɛ bi u y'an fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kulu kelen ye an ni parlementaires kumana députés an n'u kumana an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni journalistes kumana an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ eaux et forêts mɔgɔw an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baarakɛɲɔgɔnya kelen min olu sera ka o fara ɲɔgɔn kan cadre la an nana o cadre de kɔnɔna na pour que n'o sɛmɛtiya k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment u ye baara min kɛ nin baara nin ɲɛna. Hali sisan n'i ye nin ma in ka kuma in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ a y'a jira hali sisan yanni ni cakɛyɔrɔ in ka kunnafoniw cɛ walima a ka ladilikanw cɛ ni u b'a wele ko gestion intégrée des risques ni dɔw ko la GIR u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ni fo ka taa se malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni ma maaw kɔni kun bɛ taa fɛn min ye ji tɛmɛsiraw fo ka taa fɛn min ye tiɲɛni bɛ se ka na yɔrɔ min na kɔlɔlɔw bɛ se ka na yɔrɔ min na maaw kun bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni suganti yaasa ka se ka t'i kɛ o sigiyɔrɔ ye cogoya min na wa a jirala k'a fɔ ko kalan in ko a kɔni ye nafaba don olu kɔni yɔrɔ wa u ye nafaba sɔrɔ fɛn min ye u ka nin sigili ninnu kɔni na. Laseli nafa min b'a kan risque de catastrophe min bɛ fɔla nin bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ vraiment tiɲɛ de don parce que n'i b'a ye k'a fɔ ko jamana ye tɔɔrɔ min b'an kan nin an t'o lasigi an bɛ taa sigi ji tɛmɛsira yɔrɔw kan an bɛ tasuma jeni jiriw bɛ tigɛ o nafa minnu o fɛn minnu bɛ jamana in kɔnɔna na fo de ka se ka dɔn vraiment a ka dɔ ka bɔ a la. Finitigilaka minnu fana bɛ Mali kɔnɔ ni olu ka baara ye fɛn min ye ka se ka mɔgɔw kɔni ni kisi ni fɛn min ye jiw fo ka taa se kasaramafɛnw kɔni ma olu y'a jira k'a fɔ n'i ye nin cakɛyɔrɔ in ka baara kɔni jateminɛ olu tɛ se ka a nafa kɔni fɔ k'a ban ko ka sababuya kɛ fɛn fɛn de bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni u bɛ adamaden ka se ka nimafɛn yɛrɛ kɔni kisi walima fɛn min ye sigida yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kisi ko o bɛɛ ye olu kɔni ka fɛn min ye baarakɛdaw ye ko u kɔni bɛ nin baara in kɔni ta bolo la ka sababuya kɛ baara in a bɛ ka olu kɔni ka dɛmɛ u ka baaraw kɔni na. Ni jɛkulu in ye jɛkuluba ye fɛn min jɛkulu min ma an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baaraw kɔnɔ n'an ye lahala fɛn fɛn ta fɛn fɛn kasara kɛlɛli kɔnɔna ye u b'an dɛmɛ o la kosɛbɛ ni bi lajɛli a nafa b'an kan mun na a fana bɛ kasara kɛlɛli hukumu kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ adamaden ka cakɛyɔrɔ ani adamaden sigiyɔrɔ fɛn fɛn b'o lakanda an b'o baara kɛ ni jɛkulu ni lasigili a bɛ ka kɛ hukumu kɔnɔna na donc an b'a fɔ a nafa ka bon anw kan yɛrɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Gestion intégrée des risques ni o ye la GIR kɔni ye a n'a dɛmɛba bɛɛ lajɛlen o kɔni y'a jira k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen de sigi sa ko u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ ko bɛ se ka basigi ani fɛn min ye sigida gɛlɛya min bɛ sigida kɔni kan ka to k'a tiɲɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dabila cogoya min na wa o kɔni y'a jira k'a fɔ o n'a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa nimafɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛn min ye kisi cogoya min na u ka baaraw kɔni sen fɛ. I n'a fɔ kunungo an ka donkibaru kɔnɔna na an ye a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na Mali kɔmananciniw ka taa se kɔmanankɔrɔbaw ma nansarakan na ni a bɛ f'o ma ko administrateur civil
olu kɔni ye tagama kɛ bi sɔgɔmada na k'u ka dusumakasaw yira bari u ka ɲɛfɔcogo la olu kɔni ka maa dɔw bɛ yen nɔ minnu jasolen don a bɛ san damadɔ bɔ jamana faamaw kɔni kɛn tɛ ka wulikajɔ foyi bila sen kan min b'a to olu ka maa kofɔlen minnu jasolen don nansɔrɔ yɛrɛ b'a fɔ min ma ko otage olu yɛrɛ ma se ka bɔ bolola cogo si la u tɔɲɔgɔn min ale yɛrɛ fana tun ye kɔmanda ye walima an bɛ se ka fɔ maa fila bɔɲɔgɔnko bɛ kuma kɔni taga ni ka segin kɛra olu tɔgɔ de kan ali sise ka taa se dirisa sanogo ma ni wulikajɔ min kɛra bi sɔgɔmada in na kɔmandancininw ni kɔmandankɔrɔbaw fɛ tele ɲɛta ye wulikajɔ kɛ ka se yen nɔ ayisata mayiga ani a ka jatala laji mamadu tarawele u ye seereya min sɔrɔ an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔmada in na fɛn min ye kɔmandanw ni olu kɔni bɔra kosɛbɛ ni ka u kunda primature kan ni yen yɛrɛ kɔni an ka jamana premier ministre yɛrɛ dagayɔrɔ ye nin tagama in kɔni kɔnɔna la u y'a ɲini k'a fɔ ko fɛn min ye olu baarakɛɲɔgɔnw ye ni o bɛ tali kɛ ali sise fɔɔ ka taa se dirisa sanogo ma n'olu yɛrɛ minɛnen don banbagacimaw fɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ walasa ni ma kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛ se ka sigi u ka denbayaw kɔnɔ cogoya min na wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa an ka mɔgɔ bɛ se ka bila cogo min na u minɛna a mɛnna donc vraiment il est temps ka libérer mɔgɔ fila minɛnen don mais an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka libérer ka fara an ka mɔgɔ fila ninnu kan a bɛɛ de ka libérer an sɛgɛnna u somɔgɔw sɛgɛnna vraiment u k'u libérer jamana mɔgɔw b'u la u ka denbaya mɔgɔw b'u la wulikajɔ yɔrɔ bɛ kɛ grève yɛrɛ bɛ yen nɔ le lundi prochain tout près le 19 octobre 2020 donc u k'u bila dans l'immédiat otage dɔw bilala pour que anw ta tɛ bila donc u ka maliyɛn bɛɛ bila bɛɛ ka lafiya kɔmanda dɔ ka kuma la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni an ka jamana ɲɛmaw kɔni sera ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa fɛn min ye Sumahila Sise ale ka sigi a ka so k'u kan ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn min olu baarakɛɲɔgɔnw ye olu fana ka se ka sigi u ka so cogoya min na kɔsa na aw yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ Sumahila Sise ani mɔgɔ caman bilala donc anw fɛ u tɛ fasoden ye ka tɛmɛ an baarakɛɲɔgɔn ninnu kan donc u bilala yɔrɔ min na an fana ka baarakɛɲɔgɔnw fana kan ka bila yen donc baara in kɛra ka na se nin waati in na a b'an kɔnɔ ko an baarakɛɲɔgɔnw fana b'a la donc bilali kɛra donc an ye an balala ka ye u t'a la donc ko nisɔngoya jira an ka faamaw la k'a fɔ an nisɔngoyalen don kosɛbɛ donc ka wuli ka jɔ kɛ walasa an baarakɛɲɔgɔn min b'u bolo la u ka bila ɛri fila bɔɲɔgɔnko kelen tile kɔrɔ primature yɛrɛ dalala la fɛn min ye premier ministre ale kɔni sera ka kɔmandanw ni bɛɛ lajɛlen reçoit a ka yɔrɔ la o de kɔnɔna la fɛn min ye kɔmandan bɛɛ lajɛlen ka secrétaire général ye ale kɔni ye sɛbɛn dɔ kalan ka ɲɛsin an ka jamana premier ministre yɛrɛ ma an b'a wajibiya Mali gouvernement kan otage fɛn fɛn civil ni militaire ye fɛn ma bɔ fɛn na u ka fara ɲini ka u bɛɛ bila yan'u ka bila min tun bɛ kɛ Sumahila ye su o su 20 heures la u ko ɲɔgɔn k'u ye ni journal bɛ ban u k'a fɔ k'u hakilina bɛ Mali civil otage civil ni militaire la an y'a kuncɛ ni min ye ko monsieur le premier ministre k'a yirila k'an dusuma kasalen don an jɔnna an yɛrɛ la parce que aw tigɛra an na minnu ye commandant ye u ka galon u b'a bɔ k'a kɛ segi kɔnɔ k'a d'i ma anw minnu ye sɛbɛnnikɛla bureau kɔnɔ an ka bigi ni papier an b'a d'i ma parce que e de ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye o kɔrɔ ye k'a fɔ an tɛ baara la an y'an sen bɔ komi an ma jate a yɛrɛ y'a ye sisan u ye segi a ka kuma kɔfɛ a ye segi ta ka d'an ma o kɔrɔ ye an y'a faamu an fana bɛ segi ta ka d'aw ma n'o y'a sɔrɔ an tun jɔra u la jɔna bɔra ye n'o y'a sɔrɔ an tun m'aw lamɛn an y'aw lamɛn donc an fana bɛna sigi k'o de lajɛ fɛn min ye an ka jamana premier ministre ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko wa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'u bɛ ka laɲini minnu fɔ k'ale y'a bɛɛ lajɛlen mɛn ko wa k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan walasa laɲini ninnu yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na hakililajigila anw ka jamana camancɛ bolo kɔni na fɛn min ye kɔmandanw ni ka taa se an ka finitigilakaw ma fo ka taa se civil gansanw yɛrɛ ma kuma caman banbagacimaw kɔni bɛ olu minɛ ni ka tunu ni u ye an kɔni bɛ dugawu de kɛ mɔgɔw ma minɛnen don banbagacimaw bolo nin wagati in na don n'a nataw la olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi u ka so hɛrɛ ni baden yɛrɛ kɔnɔna la seko ni dɔnko sira fɛ seko ni dɔnko min bɛ tali kɛ anw ka laadalafɛnw u bɛ se ka kɛ yiriwɔfɛn anw yɛrɛ bolo cogo min na hakilina sɔrɔla arajo sigida kunkan ka taa se jigifan ma sanangɔrɔbakaw fɛ yen nɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin festival kofɔlen bila sen kan festival yɛrɛ a bɛ ka ɲɛnamaya yɔrɔ min na o de ye sifinlakaw tɔgɔlaso min yɛrɛ bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ ni an k'a ma maison des jeunes de Bamako ni ye nin kɛnɛ in ta k'a lajɛ jamana in maaba caman wele bilara olu bɛɛ lajɛlen ma min b'a to an ka seko ni dɔnko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka laadalafɛnw olu bɛ se ka yiriwa an yɛrɛ bolo cogo min na
kɛnɛ in denfa Bakari Togola min ni APCAM yɛrɛ ɲɛmɔgɔba tun don. Aissata Bacile ani a ka jatala Musa Jalo seereya min sɔrɔlu fɛ an ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka ba don an ka Maliba seko n'a dɔnko la, o de ye nin ɲɛnajɛba in laɲini ye, n'ale yɛrɛ bɛ wele nazarakan na ko Festival des cultures traditionnelles du Mali. A tɔko filanan kɛra nimisiwasa ye, barisa maaw bɔra Mali fan bɛɛ ka na kɛnɛ in ɲɛnɛmaya, ni u caman tun parilen bɛ an yɛrɛ ka ladalafiniw na. Hakilina min bɛ an na ka se ka an yɛrɛ faso dɛmɛ, an faso fɛn caman b'a kɔnɔ min ka ɲi, min ni an y'a laada, ni an b'a fɔ k'an ka laada don, min tɛ ala kota ye. O fɛn ninnu n'u bɛ nafa don an ka jamana kɔnɔ, o fɛn ninnu an ko an tɛ se ka an sigi an kɔni tile ɲɛna a ka tunu. Fɛnw don u bɛ nafa se an ka jamana ma, barisa mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ t'i ka fini san a bolo, i bɛ samara san a bolo, i bɛ gulɔki san a bolo, i bɛ dumuni san a bolo, o tigi de bɛ kɛ nafolotigi ye. Donc an bɛ fɛ an yɛrɛ ka se ka an ka bolola baarakɛlaw, an ka gesedalaw, an ka numu, an ka maabɔw, u bɛ baara min kɛ an yɛrɛ ka se ka valeur don a la, ka ɲɛci don a la. Maliyɛn suguya bɛɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan, burudamɛw bi yan, fulaw bi yan, bozow bi yan, kɔrɔbɔrɔw bi yan, miyangaw bi yan, bɔbɔw bi yan, Mali dɔgɔnɔw bi yan. Bɛɛ lajɛlen ka culture dɔɔni de nalen don yan. Ni mɔgɔ min n'i tora munumunu na i b'a bɛɛ lajɛlen ye, n'i m'a fini ye min kan na i b'a dumuni ye o bolo, ou bien i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ kɔni min y'an ka laada ye. Mali siya bɛɛ tun bɛ nin festival in kɛnɛ kan. A bɛ fɔ minnu ma ko exposants, u kelen-kelenna bɛɛ y'u ka siya seko n'a dɔnko yira maaw la. U tilala ka yira k'a fɔ tuguni ko nin festival in kɔni ye hakilina ɲuman ye, barisa a bɛ bololabaarakɛlaw dɛmɛ kosɛbɛ. Donc ni de kun ye jifiɲɛ fɔlɔ, cɛkɔrɔbaw ni kun taara cɛkɔrɔbaw ka yɔrɔ walima musokɔrɔbaw ka yɔrɔ la, donc yiriba kɔrɔ, donc ni jifiɲɛ de kun bɛ sigi, i bɛ jifilen kɛ k'a soli k'a jimi. Bɔbɔw de kun bɛ kɛlɛ kɛ nin na, donc e mɔgɔ min n'a an y'a flèche sama san k'a bon, a ma se mɔgɔ min ma, fiɲɛ tɛmɛnen mɔgɔ min gansan na, e bɛ sa. A sera min ma, o bɛ sa yɔrɔnin kelen, tumu bɛ sin ka bɔ o la yɔrɔnin kelen ani nɛ. Y'an ka laadala minɛn ninnu caman tɛ sɔrɔ yan nɔ. An ka minɛn ninnu dɔw bɛ yan nɔ, olu tɛ sɔrɔ yan. O tɛ sɔrɔ yan, o tɛ feere, o tɛ sɔrɔ fu la. Hali n'i taara ɲini kɔngɔ kɔnɔ i t'a sɔrɔ. Collier ninnu bɛ tuareg minɛnw b'a la, maraka minɛnw b'a la, bamanan minɛnw fana b'a la. Nafaba de b'a la parce que artisan ye san joli filɛ an tɛ ka baara kɛ. Donc ni nin fɛn sugu organisera, a bɛ économie bouger et puis a ka di anw ye parce que événement bɛɛ kun jɔlen don. Terrorisme ko problème bɛ yen, coronavirus fana nana fara o kan. Donc artisan kun vraiment anw bɛ ɲini ka na boli. Min ye ne se yan nɔ kɔrɔlen fɛn ko de ye ne se yan nɔ. Ne bɛ to ka sigida kunkan lamɛn, jɔnkolonin bɛ kuma kɔrɔlenw kan ani ba jaginɛ bɛ kuma kɔrɔlenw kan. Ne yɛrɛ denmisɛnninma ne tun bɛ gesedalaw ye, bɛɛ ne famana kun ye. Ba jaginɛ yɛrɛ ko k'a bɛna ni gese kɛ yan nɔ, ne ko n bɛna lajɛ. Ni festival in bɛ maaw lasigi u bɔyɔrɔ la, Mariki Kulubali ka hakilina la, n'ale yɛrɛ ye Bɛlɛduguka ye, a y'a jira k'a fɔ k'an kan k'an cɛsiri ka ba don an ka jamana laadalafɛnw na. An ka laadalafɛn ninnu hakilijigin kɛnɛ de don, sabula a b'an hakili jigin an ka laadalakow la. N'a fɔra laadalako mɔgɔw b'a jate i n'a fɔ min boliko ni fɛn ninnu olu ko dɔrɔn ko tɛ. Laadalafɛn ye fɛn caman de ye, an fin don cogo b'a la, an ka dumuniw b'a la, hali an kofaamu cogo b'a la, an kuma cogo fana b'a la. Dɔnkili minnu bɛ da an ka laadala fɔliw fɛ, kɔrɔ b'a dɔnkili bɛɛ lajɛlen la. Dumuni minnu bɛ tobi u bɛ yira an na, an b'a fɔ nin de bɛ tobi nin bɛ kɛ tan, mais kɔrɔw de b'a la. N'an ma to ka hakili jigin an ka laadalafɛnw na, an tɛ se k'a bɛɛ ta parce que diɲɛ b'a la ka taga ɲɛ, an tɛ se ka to diɲɛ kɔfɛ n'an ni diɲɛ ka taga ɲɔgɔn fɛ, mais an k'a jateminɛ an kana ɲinɛ an ka taabolo kɔrɔw kɔ minnu ka fisa an ma, an danbe yɛrɛ an k'an jija diɲɛ mana taa ɲɛ cogo o cogo an n'olu ka taa ɲɔgɔn fɛ, o de b'an ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na. Danbe tɛ mɔgɔ la, n bɛ se k'a fɔ i tɛ adamaden ye. Ɲina festival thème tun bɛ farafin furakɛli de kan, barisa a yirala k'a fɔ ko farafin fura jɔyɔrɔba de bɛ banaw furakɛli la ani adamaden yɛrɛ farikolo kɛnɛyali la. Nafasɔrɔ sira yɔrɔ la n'i y'a jateminɛ kosɛbɛ i b'a la kɔlɔsi k'a fɔ an bɛ wari min don tubabu fura la a ka ca ka tɛmɛ ba n'a si kan. N'i ye pharmacie kelen-kelen sɔrɔ i b'a sɔrɔ fo mɔgɔw b'u jɔ aran de la pour que ka se ka tubabu fura san, mais nafolo joli bɛ don tubabu fura la, o tubabu fura mɔgɔw b'o min san a joli de bɛ mɔgɔw furakɛ. An bɛ kan k'an yɛrɛ ɲininka o la o, mais anw farafin fura an ka ɲininkali kɛ farafin furakɛlaw bɛ mɔgɔ joli furakɛ. Tubabu bɛ banakisɛ de ɲini a b'o dɔn a b'o ye a bɛ o furakɛ, n'o ye microbe ye o filɛ machine b'u bolo,
nga farafin bɛ adamaden yɛrɛ de furakɛ. Bana dɔw bɛ yen nɔ hakililabana caman bɛ yen nɔ hali Mali kɔnɔ yan nɔ a hakililabana la furakɛliba farafin furakɛli don. Farafin furakɛla caman ni tun bɛ nin kɛnɛ in kan. U ye farafin furaw fɔ maaw ye minnu yɛrɛ bɛ se k'u ka banaw furakɛ k'a sɔrɔ u kunna wariw bɛɛ ma ban ni anw yɛrɛ ka Maliba yiriw ye. Farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na an b'o ladɔnniya k'a fɔ Laginɛ Konakiri jamana ka kalafili kɔni kan ka kɛ nin kalo yɛrɛ kɔnɔna na a kumaw kɔni cayalen don fanga sinamatɔn olu kɔni ye jama fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko Michinga. Farafina kibaruya tɔw ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Almainkaw ka jamana kɔnɔ a yirana k'a fɔ fɛn min ye coronavirus bana ye ale kɔni bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ. N'i ye jateminɛ kɛ heure 24 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ coronavirus bana yira maa minnu na olu bɛ t'u jɔ fo maa 6,638 bɔɲɔgɔn de la. Fɛn min ni a ɲɔgɔn kɔni ma deli ka ye u ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na kabini ni sɛgɛsɛgɛli ninnu daminɛna. O kɛra kumasen fɛ kumasen min ni u ye a bɔ bi alamisadonya in na. N'i ye jateminɛw kɛ k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye coronavirus bana yɛrɛ ye ni kun ye jateminɛw k'a la wagati laban tɛmɛnen ninnu na i n'a fɔ marisi kalo tile 28 tɛmɛnen a kun yirala k'a fɔ ko coronavirus yira maa minnu na olu maaw kun bɛ t'u jɔ maa 6,294 ni maa 94 bɔɲɔgɔn de la. Ni kunnafoniya ninnu dira sanga damadamani tɛmɛnen kɔfɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ kun y'a fɔ u ka jamana kɔnɔ fɛn min ye jamadalajɛw ye yaasa u bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na u ka jamana kɔnɔna na ani u kɛrɛfɛ jamana 16 bɔɲɔgɔnla ni a bɛ fɔ olu ma ko Lander. O kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa fɛn min ye halisa nin coronavirus bana in ye a carili bɛ se ka nɔgɔya u ka jamana kɔnɔ cogoya min na. U ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ni ale ye Angela Merkel ye ale ni u ka jamana marabolo 16 olu ɲɛmɔgɔ olu ye ɲɔgɔn ye kɛ yaasa fɛn min ye nin coronavirus bana in ye u bɛ se ka dankari a la cogoya min na. Jamana kuntigi kalata min n'a kan ka kɛ Ginekaw ka jamana kɔnɔna na o kunnafoniya bunangun na fɛn min ye Aja Alimatu Dalen Jalo ye ni ale ye u ka jamana fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ ale furumuso ye ale kɔni ye lajɛba kɛ kunungo araba ni o kɛra u ka jamana fan min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Disine ni ale yɛrɛ bɛ Konakiri jamana kɔnɔna na. Fanga sinamatɔn maaw ka ni parti kofɔlen n'a bɛ fɔ a ma ko IFDG ale maaw kɔni dalen b'a la kosɛbɛ k'a fɔ i n'a fɔ u yɛrɛ y'a yira cogoya min na ko olu ka parti kɔni ko a bɛna san sɔrɔ ni wagati na wa fɛn min ye olu ka fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Seydou Dalen Jalo ye ale kɔni bɛna na fanga sɔrɔ ni jamanakuntigi kalata in na i n'a fɔ Suleman Bangura yɛrɛ b'a a yira cogoya min na a b'a fɔ a ka kumakanw na an bɛ nin kɛnɛ in kan bi an bɛ wulikajɔ la ka sababuya kɛ an nana an ka kuntigi ni o ye UFDG ɲɛmɔgɔ ye an nana ale dɛmɛ ale de bɛ Ginekaw hakilina dɔn wa ale de bɛ ɲɛnajɛ kɛ Ginekaw ye fɛn min ye Seydou Dalen Jalo ye ale de ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye wa an dalen b'a la k'a fɔ a bɛna sebaya sɔrɔ ni jamana kuntigi kalata ninnu na fan wɛrɛ fɛ tuguni Guinée Conakry kɔnɔna na i n'a fɔ parti wɛrɛ maaw olu fɛnɛ kɛlen don ka wulikajɔ kɛ maa dɔ bɛ yen nɔ ni maaw b'a fɔ ale ma ko avocat du peuple ni ale yɛrɛ tɔgɔ de ye Abdul Kabele Kamara ye wa n'ale bɛ yɛrɛ ko fɔ baaraw la ni ale yɛrɛ ye Rassemblement Guinéen pour le Développement ale ye ɲɛmɔgɔ ye fɛn min ye Abdul Kabele Kamara ye ale y'a yira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de bolo dilen don ɲɔgɔn ma yaasa an bɛ se ka baara kɛ wa o baara ninnu sebatiya o bɛ yira fɛn min ye octobre kalo tile 18 nata ninnu ye n'i ye jateminɛw yɛrɛ kɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye maître Kabele ye ale kɔni donna Front National pour la Défense de la Constitution ni o ye FNDC ye yaasa fɛn min ye u ka jamana kuntigi kɔrɔ Alpha Condé ale kana se ka mandat sabanan sɔrɔ u ka jamana kɔnɔna na. Sirikaw ka jamana kɔnɔ siya minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma ko Kurdu olu kɔni ni État islamique maaw olu ye kɛlɛ kɛ wa o kɔnɔna na u ye maa dɔw minɛ ka maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ don kaso kɔnɔna na ni jateminɛ yɛrɛ kɛ k'a lajɛ u bɛ kumaw na nin wagati laban ninnu na k'a yira k'a fɔ fɛn min ye banbagaci maa ninnu ye k'u bɛna o maa ninnu labila maa minnu bɛ yen ni olu ma jugu kosɛbɛ fɛn min ye nin ɲinini minnu kelen filɛ nin yaasa ka nin maa kofɔlen ninnu bila a yirala k'a fɔ banbagaci wale kɛbaa minnu bɛ yen nin yɔrɔ ko fɔ État islamique
migi nin kɔnɔna na ko olu ka denbayaw caaman be a kɔnɔ. Ni ye jateminɛ kɛ ka i b'a ye k'a fɔ maa ba 25 bɔɲɔgɔn muso ani denmisɛnninw na ni o ye sirikaw ye olu de bena labila. Siri jamana fan dɔ la maa dɔw be yen nɔ ni olu yɛrɛ tɛ ka u da don nin kuma kofɔlen na k'a yira ka Siri jamana fan dɔw la a yiralen don k'a fɔ maa dɔw be yen olu kɔni tɛ ka u da don nin kuma kofɔlen nunu na ka sababuya kɛ olu jɛnen don ni maa kofɔlen nunu ka bilali ye. Mais ni ye jateminɛ kɛ fan wɛrɛw fɛ maa dɔw be yen nɔ olu kɔni jɛnen tɛ ni maa nunu ka bilali ye ka sababu kɛ u sirannen bɛ ni maa nunu ye waliya jugu minnu ta k'u ka jamana sɛgɛrɛ. Yaasa k'u ka nin kɛwaleya in sɛbɛntiya fɛn min ye nin siya kofɔlen nunu ye n'a be fɔ olu ma ko kurdiw u y'a yira k'a fɔ olu be ka nin waleya in kɛ ka sababuya kɛ olu kɔni mago be tubabu jamana maaw ka dɛmɛ na. Fɛn min ye Siri denmisɛnninaka dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka dugu min be yen nɔ ni a be fɔ a ma ko Araka ale be kumakan dɔw fɔ k'a yira k'a fɔ ale kɔni jɛlen tɛ ni labilali nunu ye cogoya si la. A b'a fɔ nin fɔcogoya nunu na k'ale b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye tubabu jamana maaw ye olu mago tɛ dɔwɛrɛ si la u ka banbagaci wale kɛba minnu ni u nana olu ka jamana kɔnɔna na u mago be o maa nunu de la. Diɲɛ gu min be n'a be wele ko Azi n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman yɛrɛ b'a fɔ ko maa minnu be n'u ɲɛjuru calen don olu caman sigilen bɛ o yɔrɔ kofɔlen na. Dugu min be n'a be wele ko Kirgistan n'ale yɛrɛ be Chine kɔrɔyan fan fɛ a yirala k'a fɔ olu ka jamana ɲɛma n'a be wele ko Zoronbay Jembikov ale ye i sen bɔ fanga yɛrɛ la. Olu ta kɔni bɛnna Mali yɛrɛ ta ɲɔgɔnna ma ka sabu kɔni kɛ kalafili dɔ kɔni kɛra u ka jamana kan n'o ye wasaden kalafili ye min jaabi kɔni bɔra Octobre kalo tile 4 o waleyaw kɛra sababu be wulikajɔ barika yɛrɛ kɔni bonyana barisa maa caman yɛrɛ yira k'a fɔ ko yurugu ale ni suɲɛni o caman yera wasaden kalafili na Kirgistankaw fɛ o waleyaw kɛra sababu a be dɔkun caman ɲɔnbɔɲɔn ko bɔ jamanadenw kɔni bɔra ka muruti fari yɛrɛ da min ye jamana foroba cakɛbɔdaw ye ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ barisa a tun y'a fɔ dɔkun yɛrɛ tɛmɛlen na k'a fɔ ale be k'a laɲini k'a fɔ basi ka se ka sabati Kirgistan fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i n'a fɔ Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale y'a fɔ cogoya min na Zoronbay Jembikov ale fana ye o kelen de fɔ k'ale t'a fɛ cogoya si la maa joli ka bɔn ale kɔni nɔfɛ barisa hakilina ni laɲini min bɛ ale la o tɛ dɔwɛrɛ bɛn ale ni keleya ni kolosuma u ka se ka sabati Kirgistan fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a kɔni tun y'a fɔ dɔkun tɛmɛlen ko ale be ka laɲini basigi mana se ka sabati Kirgistan fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale be i sen bɔ fanga yɛrɛ la a yirala k'a fɔ min yɛrɛ ye nin ɲugu ni ɲagaɲaga ninnu bɛɛ lajɛlen lawuli Kirgistankaw fɛ o ye wasaden kalafili ye min kɛra sababu ye sebaya dira maa dɔw ma u n'a tun man kan ale ni se yɛrɛ bɔsira maa dɔ la k'a sɔrɔ o ni wasadenya yɛrɛ kun ka kan ka sanga o waleya ninnu ma maa caman fana kun be yen olu kɔni tun minɛlen n'u ka maraboloba caman na jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛla yira k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilala bi barisa hakilina min bɛ Kirgistan tigilamɔgɔw la o tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ni basigi ni kolosuma ka se ka sabati min ye Zoronbay Jembikov ni ale yɛrɛ kun ye Kirgistan jamana ɲɛmaa ye ni a y'i sen bɔ jamana marali la bi ka sabu kɔni kɛ wulikajɔ ye a y'a yira k'a fɔ ale kɔni yafara Kirgistan jamanaden bɛɛ lajɛlen ma bɛn ni basigi ni keleya ani ɲɛta sɔrɔ ka se ka jidi ale be o duwawu de ta k'a don Kirgistan jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ye. Ni ne be dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ani tanuni ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw ye aw ka danaya ta ka da teleɲɛta kan walasa kunnafoni sanuma aw yɛrɛ be se k'o sɔrɔ cogo min na ka foli lase malikaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka tungarankew maliden minnu sigilen don Kongo jamana kan ni o ye Kongo yɛrɛ Kinshasa ye ka taa se Kongo Brazzaville ma an ka foli be se ni capitale fila kofɔlen bɛɛ lajɛlen ma min ni ji be u ni ɲɔgɔn cɛ ala ka sini do kibaru kɛnɛ yira an na.